Kabela Jelen fo Kabela Jelen waliɲumandɔ bi ye tarata ye novembre kalo tile 15 san 2022 ni y'a ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Mopti mara la Mali fintigilakaw ye wulikajɔ min kɛ yaasa malidenw olu garisɛgɛ min bɛ se ka don ka baganw na cogoya min na o fɛɛrɛ minnu tigɛra an bɛna an da don la min ye an ka walawalali kɔnɔ ka b'o la halisa yaasa min ye ka sugu ka sɔngɔw nɔgɔya halisa da la dumuniw fo ka taa se mɔgɔɲafɛn wɛrɛw ma ayiwa gɛlɛya bɛ o mun na bi Mali ɲɛmaaw halisa wulikajɔ ninnu kɔni bɛ sen na o bɛna wolo mun na ayiwa an bɛna an da don o fɛnɛ la ka taa fara o kan Mali délégation min bɔra nin nɔ ni ale kan ka taa Guinée Conakry a bɛ tali kɛ baarakɛɲɔgɔnya min ni a ninnu donna Mali ni Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa yaasa jamana ninnu fila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛna don n'olu fɛnɛ ye an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna fɔ nansarala an mana kunnafoni minnu sɔrɔ ka sɔrɔ ka don n'olu ye k'olu fara walawalali an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na Mopti mara la Mali finitigilakaw olu kɔni ka wulikajɔ de kɛra sababu ye nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa don novembre kalo tile 10 san 2022 mun bɛ t'i jɔ bagan 600 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Somadugu ni ale yɛrɛ bɛ Mopti mara yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa bagan 600 ye min ni a minɛra banbaaciw kɔ o bɛ t'i jɔ misi saga ale ni ba fo ka taa se fali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka nin bagan ninnu kɔni k'a di min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baara kɛra jumadon novembre kalo tile 11 san 2022 nin kɛnɛ in kan maa caman kun bɛ nin nɔ ni a bɛ fɔ jamana ka nɔrabilaw fo ka taa se min bɛ tali kɛ sigida a ɲɛmaaw laada dugutigiw ayiwa fo ka taa se min ye maire yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u bɛɛ lajɛlen kɔni yera nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan min n'a kɛra kan sufurulayi ale yɛrɛ kɔni na b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in fɛnɛ kan maa kun bɛ nin nɔ ni o bɛ tali kɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ kɛnɛ kan n'a bɛ fɔ ko opération Maliko ayiwa olu ka commandant n'o ye Amadu Ture ale kun bɛ nin nɔ ka fara o kan maire fɛnɛ kun bɛ n'o ye Soyi Baba Jalo ale kɔni ye a ka nisɔndiya ka se ka o yira ka bɛn ni bagan ninnu yɛrɛ kɔni minɛli ye a y'a yira k'a fɔ tuguni bagan minnu sɔrɔla ale yɛrɛ kɔni tɔgɔla bagan o yɛrɛ kɔni bɛ bagan ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ka tila ka foli ni waliɲumandɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin n'o ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma ka sɔrɔ ka tila k'a da kan an bɛ waati min na ayiwa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye pewu Mopti dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bagan ka suɲɛ a ka tila ka ɲini ka ye ka di a tigiw ma nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ka tila ka wele yɛrɛ kɔni bila n'o ye maliden kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ka denw a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kan ka sɔn ka fara n'o ye Mali finitigilakaw kan baara minnu n'u u b'a la n'a bɛ lakanali sira ko fɔ ka se ka u dɛmɛ o baara kɔnɔna la cogoya min na halisa an bɛ to Mali kɔnɔ i n'a komi fɛɛrɛ minnu ni o tigɛra Mali premier ministre min bɛ yen bi ni ale kɛlen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔgala Mayiga ko o nɔra yɛrɛ kɔni bila ayiwa ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ yalima o fɛɛrɛ ninnu olu bɛna se ka se ko la bi an bɛ waati min na wa u ye jɛkulu min sigi n'a bɛ fɔ min ma commission interministérielle a bɛ tali kɛ ka minisiri damadɔ ka se ka olu cakɛdaw baarakɛla dɔw fara ɲɔgɔn kan ayiwa olu ka hakilinaw ni fɛɛrɛw tigɛ yaasa balo o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ani minnu dɛsɛ bɛ an ka sugu la an ka se ka olu fɛnɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin kɔni wale in kɔni taara jamana ɲɛmaaw fɛ kabini novembre kalo tile 2 san 2022 o b'a yira k'a fɔ kulu dɔ bɛna dayɛlɛ o kulu in kɔnɔna la minisiriso caman yɛrɛ kɔni bɛn'i yɛrɛ sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso ɲɛmaa o kɔni de bɛna kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛminɛ an ka fɔ ten colonel Abdoulaye Mayiga n'ale ye minisiri ɲɛmaa ye ale de bɛna kɛ baara in ɲɛminɛbaga ye ka fara ale kan minisiri min ka baara bɛnnen bɛ taa ni ka segin ma sɔrɔ minisiri b'a la ani minisiri min ka baara bɛnnen bɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔni tali ma ka ɲɛsin malidenw ma o b'a la fo ka taa se minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sɛnɛ ale ni bagan mara ka taa se jago minisiri ayiwa ka se ninnu ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin kulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ale ni commissaire à la sécurité alimentaire olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kulu in kɔnɔna la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa sugu minnu bɛ yen nin nɔ ni balo minnu dɛsɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen walima nafamafɛn minnu ni mɔgɔw yɛrɛ bɛ jɔ a la teliya la olu minnu n'olu fɛnɛ dɛsɛ bɛ nin nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ nɔgɔ la nanzarakan ye engrais ani feerefɛn minnu bɛ sugu kɔnɔ olu sɔngɔ yɛrɛ kɔni gɛlɛyali ka se ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa olu sɔngɔ fɛnɛ bɛ se ka jigin cogoya min na nka a yira k'a fɔ fɛɛrɛ minnu ni hakilina minnu ni u bɛ k'olu bila sen kan bi e ko ni fɛɛrɛ ni hakilina ninnu a bɛna se bi an bɛ waati min na ka gɛlɛya ninnu k'u dalakuru wa
Mali Guinée alisa i b'a fɔ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ nin nɔ waati jan tɛmɛnw na ayiwa ka se ka o tɛgɛdi ɲɔgɔnma ko o tɔnɔ k'o bɔ alisa Mali minisiriw caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan min ni a ɲɛ minɛlen bɛ Abdoulaye Diop fɛ n'ale Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛ olu yɛrɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ani ma hakili juru cani n'o Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa fo ka taa se min ye cakɛda minnu ni olu ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye ayiwa olu ma ɲɛma i b'a ye k'a fɔ u taara taama min n'a kɛra ka ɲɛsin Guinée yɛrɛ kɔni jamana ma a bɛ tali kɛ baarakɛ ɲɔgɔnya min ni o nun donna Mali ale ni Guinée jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u bɛ taa o cadre yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka nin tali in na u bɛna tile damadɔ ka se k'o kɛ Guinée yɛrɛ kɔni jamana kan min n'a bɛ daminɛ bi n'o ye novembre kalo tile 15 ka taa bila novembre kalo tile 17 san 2022 ayiwa ni tile damadɔ sigi kɔnɔna la ayiwa baaraw bɛna kɛ baara minnu bɛ tali kɛ jamana fila ninnu ka ɲɛta ani basigi ni bɛn ni keleya ayiwa halisa o baara min bɛ Guinée ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni da ɲɛnɛmaya. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni yɛrɛ kan bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ halisa ayiwa finitigilakaw minnu ni olu ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw ye n'olu yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni ka hukumu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ min ma ko MINUSMA Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw u kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ayiwa ka bɛn ni olu yɛrɛ ka taabolo n'u ka sigicogo ye ayiwa u kɔni y'a laɲini u ka kɛlɛcɛ minnu n'o olu bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa u b'u ka kɛlɛcɛ ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ cogoya min na ayiwa a yira laseli yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 28 san 2022 nka ka da min ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ secrétaire général adjoint aux opérations de paix monsieur Jean-Pierre Lacroix kɔni sɔrɔla ani u ka ɲɔgɔn lasɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ bi olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye mission MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Côte d'Ivoire y'a yira k'a fɔ bi ale yɛrɛ kɔni bɛna a ka finitigilakaw ka se ka olu wele ka taa se polisilakaw fo ka taa se sɔrɔdasi wɛrɛw ma minnu nana yaasa basigi ni bɛn ni keleya u bɛ se ka sabati cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ka bɛn ni novembre kalo yɛrɛ kɔni tile 9 ye ayiwa New York jamana yɛrɛ kɔni kan n'o o ye diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ ye ayiwa kunnafoni yɛrɛ kɔni bɔra u ka secrétaire général adjoint des opérations de paix des Nations Unies ni an y'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Jean-Pierre Lacroix ale ye laseli kɛ ka kunnafoni bila ka bɛn ni novembre kalo tile 11 min b'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire ka finitigilaka minnu bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa minnu ni olu ka baara sera kuncɛyɔrɔ la ayiwa olu kɔni tɛna se ka maa kura wɛrɛw bila ka na tuguni Mali kɔnɔ nka dɔw b'a yira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Côte d'Ivoire ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn n'u ka finitigi 46 tɔ min bɛ Mali la nɔ ayiwa o ko kibaruya o de nana kɛ dusu ye Côte d'Ivoire fana y'a laɲini a ka finitigi minnu bɛ yan nɔ ka se ka olu lasigi cogoya min na. Halisa an bɛ to Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ fɔ cogoya min na Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa kunnafoni yɛrɛ kɔni bisibasa ayiwa ani hakili wasi o kɔni o tɔ bɛ halisa bari ka d'a kan waati tɛmɛnlenw na Faransi finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni nana Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ u bɛna kadara min kɔnɔna la o de ye ka se ka wale minnu n'olu bɛ ka kɛ kɔgɔjibolo sanfɛ n'o o ye jɛgɛmɔ min n'a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ ani taa ni ka segin kumadulama min ni a bɛ kɛ ni sariya t'a la ayiwa ka se ka olu fɛɛrɛw tigɛ olu la cogoya min na nali nakun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra o ye nka bi Côte d'Ivoire ka denw u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni guwanen bɛ u kamana la bi ka bɛn n'a ye i b'a ye olu ka dugu dɔ bɛ n'o ye Samo Asuide fo ka taa se Asini ma ayiwa Faransi finitigilakaw o siraw kan ni o dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye marifa jugu yɛrɛ de kɔni bi u bolo la yen nɔ yɔrɔ kofɔlen ninnu na u bɛ taa ni ka sigi la yen nɔ caman yɛrɛ ɲininka yalima u nana ko wɛrɛ de la wa walima u nana jɛgɛ ko ale ni kɔgɔjibolo kan wale minnu bɛ ka kɛ n'o olu man ɲi o lakana de don wa ka bɔ yen an bɛ taa Tchad fo ka taa se n'o ye farafina keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la waati tɛmɛnlenw na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni o tun bɛ Tchad jamana yɛrɛ kan min bɛ tali kɛ ka bɛn ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni a mɔnɔ bɔcogo ye o ye maa caman kamana gan ayiwa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila dusumakasi ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira wa o dusumakasi min ni jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'o yira i b'a ye k'a fɔ bi o yɛrɛ de fɛnɛ kɛra sababu ye maa caman kɔni olu yɛrɛ kɔni ni binna o mun kɛra
kɛra laɲini kɛra n'o ye farafina keleya tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ olu ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil de paix et sécurité mun ni o ka wulikajɔ bɛnnen bɛ bɛn ale ni lakana yɛrɛ kɔni baaraw sabatili yɛrɛ kɔni ma nka i b'a ye k'a fɔ ɲinini kɔni kɛra ka taa n'o o ye conseil de paix et sécurité yɛrɛ kɔni fɛ yaasa ɲagili bere o bɛ se ka taa cogoya min na Cadi jamana a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kama nka baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ kaban bi an bɛ waati min na farafina keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni ma se ka min ye ɲagili ka se ka o ta ka Cadi jamana a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ bi ni ne fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw sɔrɔlenw na min ni a lasera an ka don kibaru kɔnɔna la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'olu kɛ halisa a ka se ka olu jidi ka diɲɛ ninnu cari yaasa diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ